بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي بلا جبو موفو نسلم يقفلين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكان حكم كنا لنوي دين باروي جمكان نبي ولي كسكرمو ما أنيكا كرمو بسم الله ولا سكبرو كني ويا دين كنا فنين دولا بأنكلمك أنكرمو دو بسم الله نوي الأستاذ عبد الله سانغاري أنكرمو عبد الله سانغاري تدوني أنا كنا هنا ودونا دين بارا حكم كنا لا جمعية أنصار الدين الإسلامي كرمو كتومنو وجوه الإسلامي صراحة ومادو ولا كلام كلادو دين الله سلي كلافنادو جمعنا كنا أني جمعنا كوها anya bismillah bi annabi na je ka baroke dine kuna funi ndawla nga yana nga do nga baroko nala amen karamo bismillah ka fa assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An karamo an kundane me dunan badoka duna mi te dunan dugule ni belajele silime ka amakono no sungolo sungere lanyini do debe ala anda bina se uma nga baroko nala nga karamo anga nyinale folo bato yere ni bato ala bato yere tabako bala abela jile la nyini dum be ala bato yere la Ustaz Kan alhamdulillah ambi foki wala jumando sonanga do ikanyi ngali jabila ambi fodi nyashi lemme boni la jaboma ka bara inda bana ka fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور القلوب وديائها وعلى آل بيته الموصوفين بالكرم والجود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ كان أمبيفو كلام بون لجبا بيفو فعلا كبارين على كبتي مهرلا فمي ينعلم منك أنا كفو باتو من الله سبحانه وتعالى ودي أما ناكو وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون Adam adeni jine andan kunye ode yalma bato indira ama ala fe ka an sanctionne de wa ka ampini de wa walma din kun de bi ala donc sika fo etimina bato mulu dira ama kabo ala yoro di kun de bi ala nangoma an arab kan kala na ko maqasidul ibadat na fara maqasidul ibadat ko rabbatu ma femu bi ambulu dina kono la ni dum bi ula ni ala sona o la inu kacha bato bebi jeli la ini mina akacha ami dama do fo wala o ko fe yin ngali minke am soroka do fo o fana inshallah wala alhamdulillah ko markanu l'islam yare sep sindurule o senani bala lu be la jelenye farko la bato yi no ye sedi shun jagabo ani hijike bon no fen fe fle no drama kada kun do de ka akun kacha afola edmenyi ka adama den yere dusukun samya ka adama den dusukun khalisiya alako wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din donc konan jele adi mokoma ka dusukun nyuman dima kingan yanye donc bato yere kun folo amin ni sura akonna alako rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyati donc bara obingani yabolo pour que ka ila ka bara bi se ka kenga ti baraji sorala bo salame dunga natay baraji de donc kira wa foko iki ngani yanye donc kara ka bara bi nafa sorala wala bato ma fen fena bi ambolo a fen folo bi sile dusukun ngani yadela daba kunti doware anga bato no anga nyakanye yere ni yere bonya ni tawani ni ko waro ka bo ala ke ala ko mo ye bato be farale nyanga en general ami maksadu folo min sura ala o yoy bon ni amboro la maksadu flana ba mimbe o ye arabu li ibadi billahi subhanahu wa ta'ala jonga ni ala ka to tuma be ala ka to ibolo tuma be hakili ka to alala mamna ala bi ka salatu no esela bi ko di mamna nako wa aqimis sala inna salata tanhanil fasha wal munkar ala bana ko wala dhikrullahi akbar donc
ala ka to jɔn kɔnɔ ala kosumani kuma bɛɛ hakili bɛ ala la ko o de ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan donc o ye maksadu belebeleba de bato bɛɛ la Ustaz Kane ala ka to jɔn kɔnɔ o ye kuma bɛɛ parce que n'i ye bato kɛ seli siɲɛ 5 tile kɔnɔ sunkalo san kɔnɔ kalo kelen talen don donc hiji fana waati dɔ b'o la donc i b'a ye kuma bɛɛ an b'a la de a b'a to an hakili bɛ to ala la a b'a to an ti ɲinɛ ala kɔ ni jɔn dun hakili tora ala la i ma ɲini ka ala kɔ segoni kelen o tigi tɛ se ka ala ko ta donc o ye maksadu belebeleba ye min bɛ sɔrɔ bato bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ maksadu sabanan min n'a bɛ sɔrɔ bato bɛɛ la o de ye tahqiq al-ubudiyya jɔn yɛrɛ ka jɔnsɔnna kɛ ko ne ye jɔn ye ko tigi bɛ n na ko ma dɔ bɛ n na daba dɔ bɛ n na min ye n da n'i yɛrɛ ye k'i bɛ ka bato kɛ i bɛ k'i kunbere minɛ i bɛ k'i den turu i ka ji b'i bolo i ka dumuni b'i bolo i bɛ k'o bɛɛ to yen i ka bazɛn riche n'i ka vɛso n'i ka fɛn bolo i bɛ k'o bɛɛ to ka fini jɛni dɔ don ko ihramu fini donc i b'a ye i ka nafolo b'i bolo a ka di ye ka fɛn dɔ kɛ ma a bɛ fɔ ko k'i k'a don na i bɛ sɔn o ma i b'a ko ye donc n'a ye bato ninnu bɛɛ ta k'u lajɛ a bɛ fɛn dɔ de di jɔn ma ko e yɛrɛ ka jɔnsɔnna kɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ne ye jɔn ye dabaga dɔ bɛ n na o la n kan ka ko to o ta la o de kama a ye n bila min na n bɛ k'a kɛ a y'i bila min na n'i sɔnna k'o kɛ a y'i bali min na i bɛ sɔn k'o fana to yen donc bato dira an ma an ka jɔnsɔnna kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an tigi bɛ yen ko anw ye danfɛnw de ye anw ye jɔnw de ye ala de ye kotigi ye donc o de bɛ sɔrɔ bato bɛɛ kɔnɔ amatan bon bato la n y'a f'i ye tuma ka makasidiw ka ca donc an bɛ se ka dɔ fɔ an b'a a kumabaw de fɔ k'a surunya donc ala bɛ a yira an na fana à travers ni bato ninnu senfɛ k'a fɔ ale ala bɛ ka nɔgɔya de ɲini ni an ye ale ala bɛ ka nɔgɔya de ɲini yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yɔrɔ wɛrɛ la fana a b'a fɔ yuridullahu an yukhaffifa ankum donc ala bɛ ka fɛgɛya de ɲini aw ye a bɛ nɔgɔya de ɲini aw ye i bɛ seli i jɔlen ni tiso la i bɛ sigi ni tiso la i b'i da k'a kɛ ni sunkalo nana n'i bɛ taama na ala tɛ fɛ i ka degun k'i k'a to yen taama degun ni sun kana degun kana da i kan n'i man kɛnɛ a to yen hiji fana n'a se t'i a to yen donc o n'a ɲɔgɔnnaw o la o b'a yira an na k'a fɔ n'an y'o jateminɛ ja ala de bɛ hinɛ an na ka tɛmɛ an yɛrɛ kan donc an bɛ ala ka nɔgɔya bato ninnu bɛ di an ma à travers bato ninnu an bɛ ala ka nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔna na donc n'an ye bato fɛn bɛ an bolo a sun n'a seli n'a jaka n'a hijiw a bɛɛ an b'a ye k'a fɔ maksadu minnu b'a la ou bien makasidu min b'a la amatan o ye nin belebeleba ninnu ye hali n'a sɔrɔ a tɔw ka ca donc an bɛ se ka surumani min di a la o de ye nin inshallah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Abdallah nin faamulen kɔfɛ n'i ye bato bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ laɲini mun na i y'a fɔ a bɛɛ tɛ nin ye mais ala kumaba ni kelen o kelen n'i ko k'i bɛ nin détail kɛ a tɛ kun an ka waati in kɔnɔna la nka ni nɛn kɔrɔtanna hakili bɛ fiyɛ yɔrɔ sɔrɔ i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na komi an tɛ bamananw e ye fila ye ne ye fila ye an ka bamananw jɛlen tɛ ala ka faamu cogo ɲuman d'a ma n y'a fɔ an ka kuma daminɛ an kun bɛ dunanba dɔ kan tile dama in na n'o ye sun ye sunkalo ye n'an ko sun kalo sun bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la parce que ale kalo in kɛrɛnkɛrɛnnen don hali ni bato caman b'a la nka kɛrɛnkɛrɛnnen don ni sun ye k'i yɛrɛ tigɛ fɛn dɔ la kabini fajiri fo ka taa se dibi donni ma su koli ma waati mo siyama ila leyl o sun yɛrɛ fana laɲini jumɛn bɛ sun yɛrɛ fana na i n'a fɔ i bɔra ka bato laɲiniw fɔ cogo min na. Sheikh Kane i ka ɲininkali in jaabi n'o de ye fɛn min ye sun min n'a ɲɛ bɛ ka sin an ma ni an ko sun kalo dunanba ye n'a min ni mɔgɔ kan ka nisɔndiya k'a kunbɛn kosɛbɛ o sun kalo min bɛ ka na sun bɛ sɔrɔ a kɔnɔ kama taqaddamtum bihi fil kalam sun min b'a kɔnɔ laɲini jumɛn bɛ a la n y'a fɔ cogo min yalima ala y'a di an ma k'an la kɔngɔ de wa k'an la minɔgɔ de wa walima dikun dɔw bɛ a la alhamdulillah n'an ye bato bɛɛ ta an bɔra ka caman fɔ o la bon n'an ye sun fana ta en particulier laɲini jumɛn bɛ sun na maqasidu siyam Ustaz Kane a ka ca tela baara ye waati ko de an b'a lajɛ n'a waati sera ka an permettre ka min fɔ ni ala sɔnna an b'olu fɔ n'an ye sun ta k'a lajɛ laɲiniba caman bɛ sun kɔnɔna na parce que fo sunba kelen kelen bɛ a diyagoyalen don i ka nin dɔn bato bɛɛ kan ka bato bɛɛ ka laɲini dɔn surtout an filɛ nin ye waati min na sisan n'o ye sun wagati ye parce que bato ninnu dira an ma an k'u kɛ
a b'an surunya Ala la mais fɛn dɔ fana bi bato ninnu tiɲɛ f'an ka hakili to olu de la f'an ka hakili to la a kɛ mais min b'a tiɲɛ n'i m'o dɔn n'i tora k'a kɛ min b'a tiɲɛ i bɛ k'o fana kɛ i bɛ t'i jɔ Ala kɔrɔ k'a sɔrɔ foyi t'i bolo dɛ donc Ala k'an kisi o ma o la sun dira an ma a fɔlɔ ye jumɛn tatahiru nafsi wa tazhibiha ka se ka dusukun adamaden ni yɛrɛ k'a sanuya ka ni sanuya k'a bɔ wale juguw la ka ni sanuya ka bɔ fɛn minnu kɔnnen don n'a kɛli man ɲi ka ni yɛrɛ ladamu fɛn dɔw fana na i n'a fɔ an da bɛna s'olu ma cogo min na parce que n'i ye silamɛya yɛrɛ ka laɲinibaw lajɛ kira ka hadisa dɔ b'a fɛ bɛ yen a b'a fɔ alimuslimani salima alimuslimun aw man salima nas min lisani wa yadihi mɔgɔw kisira mɔgɔ min nɛn n'a daw tɔɔrɔ ma o de ye silamɛ n'i bɛ silamɛ yɛrɛ ɲini da in dɔrɔn tɛ dɛ i k'a jateminɛ a ka juguw la donc a da tɔɔrɔ n'a tɛgɛ tɔɔrɔ ma se mɔgɔw ma donc sun fana nana ka silamɛ dɛmɛ o baara de la o de la kira b'a fɔ a ka hadisu dɔ la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam k'a fɔ ko asiyamu junna donc kana se yɔrɔ la a b'a fɔ ko la yarfas e sunbatɔ kana kuma lankolon fɔ sunbatɔ kan'i da don manamana kuma la min t'a bɔ i ɲɛ donc o la o b'a yira an na k'a fɔ sun bi an entraîner an ka se an da la an ka se an nɛn na sun bi an entraîner an ka se an ka ɲɛnafilɛli u la sun b'an entraîner Ustaz Kani an ka mɛntaw an ka se ka dan sigi a la an b'an ka fɛn bɛɛ lamɛn o de la an ye sun in faamu dɔrɔn k'a kɛ fɛn kana se n kɔnɔ jimafɛn walima dumunimafɛn non o dɔrɔn tɛ sun ye fɛn kana se i kɔnɔ ji la dumuni na o don nka fɛn wɛrɛw fana bɛ yen f'olu ka fara a kan n'o ye da ka sun ye n'o ye ɲɛ ka sun ye n'o ye tulo ka sun ye o n'a ɲɔgɔnnaw parce que kira ye fɛn dɔ fɔ ko bɛ adamaden ka sun tiɲɛ a b'a tiɲɛ cogo di a b'a baraji de tiɲɛ parce que i tɛna sara mais a b'a baraji bɔ yen o dɔ ye jumɛn ye kuma lankolon fɔ b'a la k'i kale nkalon kan mɔgɔ kɔrɔ fɔ o n'a ɲɔgɔnnaw walima ka foto lankolon lajɛ ni nege walima ka muso lajɛ ni nege walima muso ka cɛ lajɛ ni nege donc o kɔrɔ ye sun bɛ an entraîner ka an se an ka se an ka ɲɛ filɛliw la an ka se an daw la o n'a ɲɔgɔnnaw donc nin ye makisadu belebeleba dɔ ye min bɛ sɔrɔ sun kɔnɔ o la hadisi sɔhihu dɔ bɛ yen hadisi a ka girin dɔɔni dɛ Ustaz Kani lamɛnbaa e k'a lamɛn Alakira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa sharaba Allahu akbar o la n'i ye nin fɔ b'a fɔ ko a y'a gɛlɛya a m'a gɛlɛya dɛ kira ko a ye fɛn dɔ fɔ ni mɔgɔ min y'o to yen ko hali ka sun dabila hali k'a dabila yɔrɔ n'i ko mɔgɔ ma ko karisa hali k'i ka sun dabila u b'a fɔ a y'a bɔ bato kɛli la wa kira de filɛ k'a fɔ dɛ ko ni mɔgɔ min ma seere juguya seere dabila fɛn min ma k'i ɲɛna k'i pan ka wuli a kɛra ɲɛna a kɛra tan ka dɔ dɛmɛ nkalon kan walima fɛn dɔ kɛra ɲɛna k'i k'a seereya jɔ k'i jɔ ko nɔ nin ma kɛnɛ ɲɛna ka siran ka seereya jɔ ou bien parce que i bɛna seereya jɔ mɔgɔ min kan o y'i ka maloma ɲɔgɔn ye ko ni mɔgɔ ma seere juguya seere dabila walima ka baara kɛ ni a ye ko Ala mako foyi t'a la hali n'a y'i diya i k'i ka sun dabila i bɛ ka dumuni min kɛ i bɛ ka ji min to yen ko hali i k'a dun i k'a min k'a bɛɛ ye kelen Ala mako foyi t'a la nin kira ka kuma de hadisu kɛnɛma fana de don hadisun sahih donc o kɔrɔ ye cogo di ko kɔnɔ ni ka sun dɔrɔn tɛ f'an k'an janto an dalanɛw la o la sun nana k'an dege an ka se an ka dalanɛ na an ka se an ka filɛliw la an kana haramuw lajɛ olu ye fɛn haramuyalen ye an k'a kɔrɔ mais sun bɛ an dɛmɛ a baaraw de la a b'an dɛmɛ entraînement de don donc ni entraînement kɛ a ka ca la ni i degela fɛn na a bɛ kɛ i ka taabolo ye a bɛ kɛ i ka cogoya ye i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ni a ye donc nin ye fɛn fɔlɔ ye sun bɛ an dege min na sun yɛrɛ ka laɲiniba dɔ fana ye nin ye Ustaz Kani o kɔfɛ sun b'an dege jumɛn fana na asɔbr sun b'an dege an ka sabali sabali yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye e k'a jateminɛ i ka ji b'i bolo i ka dumuni b'i bolo mais i ka Ala min y'i da k'a diyagoya i kan ale ko k'i k'a to yen i sɔnna k'a to yen sisan sun b'an dege sabali la nin ye sabali belebeleba de y'o kan
i bɛ se k'i dɛn i bɛ fɛɛrɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ ji min i bɛ fɛɛrɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ dumuni kɛ kuma dɔ la i bɛ na i bɔlen baara yɔrɔ la i sɛgɛnnen a ka di ni muso ka baro dɔ kɛ aw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo dɔ la sun bɛ bali nin bɛɛ la wa i bɛ sabali fana k'a ta i ka negelafɛnw a ka di e ka u min a ka di e ka dɔw dun a ka di e ka dɔw ɲimi mais a b'i bali na i bɛ sabali o kan o dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ sabali hali ni mɔgɔ y'i tɔɲɔ i bɛ sabali a kan kira k'a di sara b'a fɔ ko ni dɔ ye aw neni k'a k'a fɔ ko n sunnen don sa ka nɛnɛ mana bɛn dɔrɔn ka baki ma k'i dɔgɔya ka n da sago bɛɛ f'i ma k'i k'a fɔ dɔrɔn ko i ni sɔ ye ne sunnen don o kɔrɔ sun ye ne kalan n ka sabali hali ni mɔgɔ ye dan sago kan n ka na tasara kɛ n ka sabali i k'a fɔ n sunnen don e k'i da de o kɔrɔ de k'i da de kana kuma lankolon fɔ kana dansago kuma fɔ a banna donc sun b'an dege hali ni mɔgɔ ye dan sago an kan an ka sabali y'a dɔn o t'anw ka bi sunkɛlaw ye dɛ u bɛ sun na u da b'a bɛɛ la u bɛ sun na u sigin bɛ mɔgɔkɔrɔ fɔ gɛrɛn donnen don commerçant sunnen don a bɛ k'a kalen wala hali n yɛrɛ m'a sɔrɔ nin na nin bɛ mɔgɔ ka sun baraji tiɲɛ pewu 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 donc o la sun b'an dege an ka sabali an ka sabali ka ala ye fɛn mun fɔ k'an k'olu to yen k'o to yen ka tila ka sabali hali ni mɔgɔ ye kolankolon ta k'an sɛgɛrɛ an kana an ta sara an k'a fɔ ne sunnen don n yɛrɛ bɛ se k'i nɛni koyi i ye kuma fɛn fɛn fɔ an bɛ se k'a bɛɛ ɲɔgɔn segin ma nka ne sunnen don donc o ye sabali sun b'an bila fɛn filanan min na ala belebeleba o ye sabali o sasikan kan o bɔlen kɔfɛ sun bɛ an bila jumɛn fana na i sabalila i ma kɛ dansago mɔgɔ ye i ye i da contrôler i y'i ka mɛntaw contrôler k'i ka filɛtaw contrôler hali ni mɔgɔ fana ye dansago i ka i sabalila o kɔrɔ donc n'o waleya donna i la sisan e bɛna yɔrɔ ma janya de ka bɔ haramu ko la al-iktifa bil halal i bɛ kun ni halalaya ye i bɛ kun ni ka halala ye dumuni min bɛ a dagalen don i ye a ka di ye k'a dun cogo o cogo ka di ye minimafɛn dumunimafɛn negelafɛn mais ala ko k'i k'o to yen i sɔnna ka sabali k'o to yen min kɛ donc i ye kunni min kɛ ni o ye k'o bɛ kɛ sababu ye o tigi bɛ kun n'a ka halala o tɛ sama haramu ɲini nɔfɛ parce que a ye halala yɛrɛ to a bolo ka jɛ o kɔ ni mɔgɔ min sɔnna ka jɛ halala kɔ ala kama k'o tigi tɛna sama haramu dunni nɔfɛ tuguni donc sun b'an dege an ka kun ni an ka halalaw ye furumuso b'i bolo kuma dɔw la a ka di ye n'a ka fɛɛrɛ n'a ka fɛn dɔw kɛ mais sunkalo journée bɛɛ fo ka taa se tile benni ma ala ko ko n y'o haramuya aw kan a b'o cogo fana na muso fana cɛ b'i bolo o cogo la a ka di ye kuma dɔ la n'a ka fɛn dɔw kɛ a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo dɔ la mais ala ko n y'o haramuya muso in fana kan sunkalo tile bɛɛ fo ka taa se su bɛɛ fo ka taa se tile binni ma donc o kɔnɔna na ni e sɔnna ko o ta o tigi tɛ sɔn tuguni ka sama walimuso nɔkun ye ni jɛnɛya la walima o muso in fana ka taa ɲɛbɔ cɛ dɔ fɛ jɛnɛya sira kan parce que i sɔnna ka koron ka kun ni i yɛrɛ i halala ye min ye k'o to ye ala kosɔn donc o waleya in kama o man kɛ e la sama tuguni ka taa haramu kɛli nɔfɛ donc nin sun ka laɲini ba dɔ ye k'a di an ma ko an ka kun ni ala ye fɛn mun halala an ka kun ni o ye an ka jɛ haramu kɔ donc o kama ala ye a di an ma an ka entraîner a la donc sun bɛ fɛn mun nati an na o ye kun ni yɛrɛ ye ala ye fɛn mun halala i ka da o ma i kana sama haramu nɔfɛ o sasikan n'o fana sabatira e la a ye fɛn fɔlɔ d'i ma o n'o ye tazikiya ye kana sabali d'i ma i kunna ni halala ye ma sama haramu nɔfɛ n'o kɛra dɔrɔn o tigilamɔgɔ a taqarrubu min allahi i bɛ surunya ala la o tigilamɔgɔ bɛna surunya ala la donc n'o tigilamɔgɔ surunyana ala la ala bɛ k'a tigi fɛ ala bɛ a tigi dɛmɛ a tigi fana bɛ min fɛ ala b'a k'a ye o de la kira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam ko inna lis-sa'imi da'watan indal iftar la turad ko sunbaka kuma min a bɛna sun tigɛ parce que o b'a sɔrɔ nin fɛn ninnu bɛɛ de sabatira a tigi la a surunyana ala la ka ban donc k'a bɛ dugawu min kɛ o sanga in kɔnɔ ko dugawu in k'a ti bɛn sunbatɔ min sunna ala yɛrɛ ye o k'a tɛgɛ jan ka dugawu minɛ o wagati a ka sun tigɛ wagati ko dugawu in k'a ti bɛn kira ko ten sallallahu alaihi wa sallam o de la a bɛ fɔ sunbaw ye ko k'u ka dugawu caya u ka sun tigɛ wagatiw fɛ sabu ka d'a ka kira ye nin fɔ parce que o b'a sɔrɔ sunbatɔ in a surunyana ala la a gɛrɛlen don ala la ala ye fɛn mun fɔ sun na o bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale la donc sun bɛ kɛ sababu ye k'a tigilamɔgɔ gɛrɛ ala la an bɛ ala subahanahu wa taala deli an ka sun ala k'a kɛ sababu ye k'an gɛrɛ ala subahanahu wa taala la mun fɔra ala k'u sabati an na usasikan n'an bɔra ye an bɛna se makisadu wɛrɛ ma o ye jumɛn ye asiha
o ye kɛnɛya ta fanfɛla ye sun ma di an ma punition kama dɛ ayi ala de y'an da n'a bɛ fɛ k'an pini n'a ye ji minɛ ka falen fɛnw bɔ yen pini ti tɛmɛ o kan dɛ nka a y'a di an ma entraînement dɔ de don a y'a di an ma hɛrɛw caman de b'a kɔnɔna na o hɛrɛ dɔ ye jumɛn ye asiha o ye kɛnɛya ye alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a b'a fɔ a ka kumakan dɔ la k'a fɔ sumu tasihu a ye sun bɛ kɛ sababu ye k'aw kɛnɛya a bɛ kɛ sababu ye k'aw kɛnɛya farikolo la Ustaz Kane a bɛ kɛ sababu ye k'aw kɛnɛya a ka dusukunna siraw la a ka Ala ɲɛ siranɲɛw na i ka Ala ɲɛ siranɲɛ bɛ kɛnɛya o ye dusukun ta fanfɛla ye o kɔfɛ a bɛ kɛnɛya di i ma i ka farisogo fana na sabu hakili la dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ hali régime bɛ yen o bi kuma dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ u b'a fɔ u b'u bila régime na i bɛ dumuni min kɛ i k'o tilancɛ kɛ ou bien ni dumuni waati i k'o to yen donc o n'a ɲɔgɔnnaw o kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ni an taara dɔgɔtɔrɔw ka fanfɛla fɛ olu bɛ se ka caman fɔ an ye nin na fɛn dɔw bɛ mɔgɔ la sun bɛ kɛ sababu ye kɛn dɔw bɛ yen k'olu yelen ka bɔ yen ni sun tɛ olu kɛn ninnu mana fara ɲɔgɔn kan u bɛna degun ni tɔɔrɔ min kɔlɔlɔ min las'i ma ni Ala dɔrɔn tɛ mɔgɔ si tɛ a dan hakɛ dɔn donc o kama Ala m'an to yen ten a ye kalo dɔ ta san kɔnɔna na k'an bila an ka sun a bɛ a to an bɛ kɛnɛya sɔrɔ a b'a to an bɛ kɛnɛya sɔrɔ sun ma di an ma k'a b'an bana a ma d'an ma k'an pini a dira an ma ni nafaw caman o nafa ninnu na kɛnɛya bɛ o la donc an ka sun k'an bɛ kɛnɛya donc min maqasidi siyam as-siha alhamdulillah n'an bɔra o la maksadiw ka ca an bɛ se jumɛn fana ma tuguni wahadatil umma a bɛ mantonw ka kelenya a bɛ o de yira fana mantonw n'o ye silamɛ mantonw ka kelenya parce que ni sunkalo sera e mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛna bɛɛ sɔrɔ uniforme kelen de la n'o ye sun ye i mana taa silamɛ dugu yɔrɔ o yɔrɔ i mana silamɛ yɔrɔ o yɔrɔ sunkalo waati la i bɛna sɔrɔ o bɛɛ bɛ uniforme na n'o ye uniforme tɛ dɔwɛrɛ o ye sun de donc o bɛ wahada yira o kɔfɛ a bɛ mun yira al-musawat a b'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ ye kelen ye Ala ɲɛkɔrɔ an ka fanta ani an ka faama an na setigi an na senda an na dɔnniba an na maa kunfin an bɛɛ ye kelen Ala bolo a ye fɛn in diyagoya an bɛɛ kan a bɛ na ni o ye donc waritigi e ma n'o ye k'o sunnen don ne yɛrɛ fanta fana ye sunnen don waritigi mana ale n'a ka waritigiya bɛɛ ale n'a ka nin setigiya in bɛɛ Ala ye sun diyagoya ale fana k'a diyagoya nin sendanni in fana kan donc Ala mago b'an bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ donc an bɛɛ ye kelen ye même pied de l'égalité Ala bolo la donc a bɛ o fana yira an na k'a fɔ ko dɔn dɔ de bɛ o la ni min ye setigi ye i k'a dɔn k'a fɔ Ala mago bɛ e la cogo min ye sendaya mago b'o fana na fantan in fana k'a dɔn ja Ala mago bɛ faama na mago bɛ ne fana na donc a ma an bɔ ɲɔgɔn na a ye an bɛɛ minɛ ni bato kɛcogo kelen ye k'an bɛɛ ka sara fana kɛ sara kelen ye ni min y'a kɛ ka ɲɛ donc o fana ye fɛn ye min bɛ sɔrɔ sun kɔnɔna na sun ka laɲiniw kɔnɔna na inshallah o kɔfɛ fɛn belebeleba wɛrɛ bɛ yen sani waati k'an koro an b'an teliya ka gɛrɛ o la ni Ala yɛrɛ ko tɛ kuranɛ kɔnɔ ni fɛn in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan o de la o ye jumɛn ye Ala ko ya ayyuhalladhina amanu ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun donc at-taqwa la ni an ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni point kelen de la o ye takwa ye o ye Ala ɲɛsiranɲɛ donc Ala ɲɛsiranɲɛ ko ni an sunna an b'o sɔrɔ o la sisan min bɛ diyagoya ne kan ani e kan lajɛba ani lamɛnbagaw e k'i yɛrɛ lajɛ ka kɔn sunkalo ɲɛ i kun bɛ cogo di sunkalo nanen kɔfɛ i kɛra cogo di sunkalo fana bannen kɔfɛ i kɛra cogo di jɔn kelen kelen bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn o cogoya la wa n'i ka sunkalo ɲɛna walima a ma ɲɛ a bɛ dɔn ɲɛ de o Ustaz Kane siga t'a la dɛ sunkalo nana mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ i bɛ wale jugu dɔ kan k'a kɛ sunkalo nana se i ma se ka tubi ka segin Ala ma ka jɔ wale jugu in kɔ Ala bonya kama sunkalo yɛrɛ hɔrɔma kama ka sunkalo kɛ ten o b'a yira k'a fɔ ko sun dira an ma nafa min kama kira ye min fɔ a ka hadisa la mago foyi tɛ Ala la ka ɲɛsin e ka sun in ma parce que Ala kira ka hadisa wɛrɛ bɛ yen a b'a fɔ ko ruba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash ko sunba caman bɛ yen nin ka ca an fɛ Mali la dɛ wallahi
kuma dɔw cɛn dɔw fɔli ka gɛlɛn mais fo an k'a fɔ parce que an kana sɔn an ka bato in ka kɛ sanjikɔrɔ waasi kira ko sunba caman bɛ yen ko ala mago foyi t'u ka sun na u ka sun baraji i b'a dɔn saskan lamɛnbaa ye tuloma jɔ lajɛbaa e fana k'i tuloma jɔ ko u ka sun baraji ye u ye kɔngɔ ni minɔgɔ min kɛ a tile journée kɔnɔ a banna ala k'an kisi o ma donc ala ɲɛsiranɲɛ fo de ka sɔrɔ bon ni sunkalo fana banna k'a sɔrɔ e ye walejugu dɔw to yen sunkalo kɔnɔna na wala sunkalo banna i tilala ka segin olu ma o kɔrɔ sunkalo kan ka nɔ min di jɔn ma a m'o di e ma parce que sunkalo banna dɔrɔn e ka ala sara parce que anw ta kɛra an ti ka ala bato an bɛ ka sunkalo de bato donc ni sunkalo sara dɔrɔn bato bi jɔ an bɛ continuer ni sunkalo wɛrɛ nana an bɛ sunkalo bato tuguni o tɛ dɛ an bɛ ala de bato sɔrɔ sunkalo bi sa a bi bɔ yen mais ala min bi bato huwa al-hayyu alladhi la yamut inshallah ala taala yala k'a fɔ alhamdulillah an bɛ an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn waati koronna an bolo kosɛbɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ a ka kuma tigɛli la baara min waati la baaraw de don an karamɔgɔ i bɛ dugawu k'an ye an bɛ baro in kuncɛ o kan alhamdulillah saskan an bɛ dugawu kɛ waati la ko don min fitinin min fɔra ala ka o faamuya di n'o faamuna ka baara kɛ ala k'o nɔgɔya an b'a fɔ an bɛna bato mun kɛ sunkalo kɔnɔ ani an bɛna mun kɛ sunkalo kɔfɛ ani min ka kɔn sunkalo ala k'a bɛɛ minɛ ala k'an bɔ an jurumu na ala k'an jurumu yafa ala k'a ka hinɛw bonda dayɛlɛ an ye hinɛ min bɛ sunkalo kɔnɔ ala k'a di a ma jurumu yafa min b'a kɔnɔ ala k'a d'a ma dugawu jaabi min b'a kɔnɔ ala k'a d'a ma ala k'an ka sun don halala la ala k'an ka sun tigɛ ni halala ye ala ɲɛsanɲɛ min bɛ sɔrɔ sun na ala k'o di an bɛɛ ma ala k'o k'a ka se o kama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin an bɛ segin k'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn ni walanda nafama min dira an ma nin sisan an bɛ ala taala deli walanda min dɛmɛ laɲini min fɔra alabato kɔnɔna la ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen dafa an na laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min fana fɔra sun kɔnɔna la an bɛ ala taala deli a laɲini na ala ka bɛɛ lajɛlen dafa an na ka sababu kɛ maa bɛ yiri turu kun dɔ de kama i ka sigi a sumakɔrɔ dɔnni la wala i denw ka sigi a sumakɔrɔ wala i k'a den sɔrɔ i k'i yɛrɛ nafa ni a ye bato fana kɛkun ye de walasa i k'a tɔnɔ bɔ ni bato kɛra k'i kɔni bɛ k'a kɛ mais tɔnɔ t'a la donc o ye bato tɔ ka jɛ ala kana an ka bato kɛ o ye ala ka sunkalo in don an ɲɛna hɛrɛ la k'a bɔ an ɲɛna hɛrɛ la sunkalo musaka in ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen waati ka kala bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don nka waati ye ala ta de ala ka waatiw ninnu nɔgɔya ka sumaya jigin walasa maaw bɛ se k'u ka sun don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la an bɛ segin k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walanda nafa ani i ka sirifu kanu ni i ka sirifu dɛmɛli la ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro layɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ alaw taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي